Ali Sangare an tun b'a nege la ni Ala y'a kanu a sera anw ma yan bi a diyara an ye fo ka tɛmɛ hakɛ kan a k'a bisimila a sera a bɔra ka so a nana ka so Ala ko ni maa min nana k'a bɛ n'a don mɔgɔw hakili la n'a tilara o tɛ kojugu ye yɛrɛ ye baara de don ale yɛrɛ b'a baraji sɔrɔ anw yɛrɛ bɛ baraji dɔ sɔrɔ o kama k'a k'a bisimila a nana Ala ko min kama Ala k'a ɲɛ a bolo aw minnu bɛ yan n'anw b'a lamɛn Ala k'a mɛn tulo ɲuman d'an ma. Naam. An bɛ fɛ ka baara daminɛ. O ka kan. A bɛ na ɲɔgɔn siri. Ayiwa. An bɛ fatiha ta. O bɛ bɛn. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. الرحمن الرحيم. آمين. مالك يوم الدين. آمين. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. اهدنا الصراط المستقيم. آمين. صراط الذين أنعمت عليهم. آمين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد. آمين. الفاتح لما أغلق. آمين. والخاتم لما سبق. آمين. ناصر الحق بالحق. آمين. والهادي إلى صراطك المستقيم. آمين. وعلى آله حق قدره ومقداره. الحمد لله. هيا مرو. Walasa asilamɛw. Naam. An sigira hɛrɛ la, Ala k'an wuli hɛrɛ la. Amin. Labanko ɲuman Ala k'a d'an ma. Amin. A fɔlɔ n'a laban Ala k'a ɲɛ an bolo. Amin. An ka jamana Mali Ala k'a kisi. Amin. An ka kabila Banikɔ Ala k'an to da kelen fɛ. Amin. Ka bɔ da kelen fɛ. Amin. An bɛ komini min na Ngolobugu Ala k'a taa ɲɛfɛ. Amin. An bɛ dugu min na Ɲamajo samiɲɛ ni tilema Ala k'a diya an na. Amin. Ala ka diɲɛ nɔgɔya an ma. Amin. An ka taaba silamɛ su Ala ka saya kɛ u ma lafiya ye. Amin. Ka bɔ tɔɔrɔ bɛɛ la. Amin. Kira jati hɔrɔma kama. Amin. Aw yɛrɛw ɲɛda kama. Ami. Sallallahu alaihi wa sallim. O kɔ. Naam. Silamɛw su in na. Naam. Le 28. Naam. Février. Naam. L'année 2020. Tiɲɛ siga t'o la. Nasara kalo tile 28. Naam. San kalo 2nan. Naam. 2020. Tiɲɛ siga t'a la o don. An bɛ Baninko yan. Tiɲɛ don. Ngolobugu marabolo la. Tiɲɛ. An b'an ka dugu la min ye Ɲamajo ye. Walahi siga t'o la o don. Yan ye anw ka dugu ye. Tiɲɛ. Yan y'anw faso ye. Walahi siga t'a la. An bɔra an ka so. Naam. Su in na an nana an ka so. Tiɲɛ siga t'a la. Yan'an ka tɛmɛ ni walanda ye. Naam. An bɛ foli ɲɛsin. Naam. An ka dugutigi ma. Tiɲɛ a n'o ka kan. K'a barika da. Tiɲɛ don. A y'an bisimila an ka dugu kɔnɔ. Siga t'o la fiyewu. K'a fo k'a tanu k'a ko ɲuman dɔn. Tiɲɛ o ka kan o bɛ bɛn. Sangare. N'an bɔra an ka alimamiba. Naam. An b'a fo. Tiɲɛ o ka kan. K'a barika da. O bɛ bɛn. K'a waleɲuman dɔn. Walahi. Silamɛw bisimila la. Naam. O ka dugu kɔnɔ. Siga t'o la o ɲɛna kosɛbɛ. N'an bɔra yen an jatigilakaw. Naam. Ani kamiɲɔgɔn minnu nana wele jaabi. Naam. Ani dugu minnu nana wele jaabi yan. An ka foli ni barikada bɛ ɲɛsin u ma. Tiɲɛ u n'o ka kan koyi Sangare. Sirakɔrɔ jɛdalakaw bi yan. Tiɲɛ don. An b'u barika da. Tiɲɛ o ka kan. U bolila an nɔfɛ. Naam. Ka n'an ka dugu la Ɲamajo su in na. Naam. Ala k'u sara ni hɛrɛ ye. Ami. Baw fila la bi yan. Tiɲɛ don. Baw bugu la bi yan. Tiɲɛ. Ala ka hɛrɛ k'an n'u ye. Ami. Ngolobugu bi yan. Tiɲɛ. Wa jigila bi yan. Tiɲɛ don. Ala ka hɛrɛ k'an n'u ye. Ami. Dugu wɛrɛw bi yan. I yɛrɛ dama se min ma. Tiɲɛ don. Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye. Ami. N'an gɛlɛya n'an bɔra yen. Naam. A denkɛ ni mankan don. Belebele. Mɔgɔw tɛ kamalennin min fɛ. A kuma ni mɔgɔw ye. Ayiwa. O cɛ ni mankan don. Belebele. Ala ka yamaru don. Laysa al-fata. Naam. Man yakulha abibi. Tiɲɛ. Innama al-faquru aw al-fata. Naam. Man yakulha anaza. Walayi siga t'o la o. Kɛnɛ kan. Ni cɛ bi kuma. Naam. Cɛ bɛ kɛnɛ kan. A ti waso n'a bangebaa ye. Ayiwa. N'o tɛ. Naam. An ye ɲɔgɔn bangebaa dɔ yan. Tiɲɛ don siga t'o la. Ayiwa. O ye gundo dɔ ye min ka bon. An b'o dalen to yen. Tiɲɛ don. An kana ɲɔgɔn bangebaa dɔ fiyewu. N ko ni cɛ bɛ kuma a bɛ kuma n'a yɛrɛ ye. Sangare. Ɲamajokaw. A ka garibukɛnin ka cɛya n'a ka musoya. Naam. Sini. An n'o lakaleya. Belebele. Ala ka yamaru don. Ne tun ye tile 2 kɛ ma se Ɲamajo. Tiɲɛ don siga t'o la. N bi an ka komini dugu caman kɛ. Naam. N bɛ komini wɛrɛw kɛ. Tiɲɛ don. N bɛ buguda wɛrɛw ni tɔgɔkun caman kɛ. Tiɲɛ don. Ne kun banna yan kunna ka saga kɛ. Ayiwa munna de. Iza arada Allahu shay'an an yaqula Allahu kun fayakun. Walayi siga t'o la. N'aw ko a bɛ fɛ ka fɛn min kɛ. N'a kɛ kuma ma se. A tɛ se. Siga t'o la. Ni Ala ko fɛn ma don min kɛ. Ala de b'a kɛ. Pewu. Ala y'an ngolongolo su in na. Ka n'an ka so la. Sangare. O ɲɛna Ala fɛ kosɛbɛ. Nka gundo min bɛ yen n'o ka bon. N'o kan ka an kuma su ye. N'o kan ka an maloya. Ne ye sɛbɛn min kɛ ni ma se yan. N yɛrɛ tulo ye kuma min bɛ mɔgɔw da. O ni hɛrɛ de ka jan. Alahu akibaru. Mɔgɔ t'i ka mɛnɛ bɛɛ ta. Nka n'i ka mɛnɛ bɛɛ bila. I mago ti ɲɛ. Siga t'o la fiyewu. Dɔnniba. An ye min mɛn an tulo la. O de ye. Ko ale ye dugu bɛɛ kɛ. Baninko kɔnɔ yan. A bɛ ka pan Ɲamajo kunna. Ko n'a ye waajuli in kɛ Ɲamajo ko walahi. Ko Ɲamajokaw b'a fa. An ye kibaru min mɛn juguw da. O ye nin ye. Alahu akibaru. K'o de la an panna ka dugu kunna k'a ka farin. K'a ka jugu. An ye min mɛn mɔgɔw da o ye nin ye. Mɔgɔ ti mɔgɔw ka kuma bɛɛ ta. Nka n'i y'a bɛɛ bila i mago ti ɲɛ. Tiɲɛ don siga t'o la. An k'a kɛ jugu ka don. Walima an kana kɛ jugu ka yan bɛɛ ka kan. Naam. A kɛra jugu ka yan a ma kɛ jugu ka yan a bɛɛ fu. Siga t'o la. Nka n bɛ min fɔ. A balimakɛ n'a ka garibukɛ ni mankan don. Belebele. Ni Ala mankan ye. Tiɲɛ don. Ɔ n'a y'a sɔrɔ la sa. Ko dabalijugutigi ni fɛɛrɛtigi b'a ka dugu la min kɔgɔlen don mɔgɔw bɛ siran min ɲɛ. Ayiwa ni n bɔra ka dugu la n bɔlen su in na. Tɔmɔrɔ. Sangare. Ala ka yamaru. Ala ka waraba. Wallahi n ko n'a ma ni dalilu ye n'i sɔnna o don n'i ma sɔn o don ne ta i ɲɛna n kɛlen ni Ala la a kana siran bɔgɔ tɛ bɔ da la n'i y'i kan na i t'i ɲininka ye bilen Ala ka latigɛ sokɛ mana na i b'i jigin ka busan don a la k'a tɔ teliya n'i jɔ a ɲɛ a bɛ yɛlɛ i kan n ko Badara Aliyu mankan don. Sangare. Allahu wa Tiɲɛ don. Ala ka mawulutigi. U t'an fɛ. Wallahi. U tɛ se ka fɛn tiɲɛ yɛrɛ. Fiyewu. Sabu alijinɛ t'u ta ye. Jalimɛ t'u ta ye. U tɛ garisɛgɛ tila. U tɛ mɔgɔw balo. Abada. U tɛ se ka fɛn ŋana yɛrɛ. Foyi. Ala de ye faama ye. Wallahi. Ala ka A ka jigi da Ala kan. O de bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ. Tiɲɛ don. Ne kanubaw. Ne nɔfɛ taamanbaw. Aw sen da bɛ Badara sen da yɔrɔ la. Ala kana ne dun ka na Ala bonya. Tiɲɛ don. Siga t'o la o. Wa ɲamajɔkaw n'a y'a sɔrɔ la sɛbɛnden kelen bɛ n cɛla yan ne bɛ ka kuma ka ɲigin dalen to min kan Ala a cɛ su in na. Alahu akibaru. Ɲamajɔkaw n'a y'a sɔrɔ la ni nasi dɔ mun kana n sigi tabali in kan yan n ko n jigi da m'o nasi de kan Ala e ye nasi in dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan a cɛ n ka bɔrɔ kɔnɔ yen. Sangare. Jigi da bɛ Ala de kan. An bɛ taama ni Ala de ye. An bɛ kuma n'o Ala de ye. An bɛ baara kɛ o Ala de kama. An mago tɛ fɛn wɛrɛ la bilen. Ni min kɛra an kura n'o ye an jɛra n'o ye. Tiɲɛ don. Siga t'o la. Ne delila k'a fɔ aw ye siɲɛ caman arajow la ani yɔrɔ wɛrɛ caman na min tɛ dugu ɲɛ yan. N ko ni ne ye n fa ɲininka mɛ n'i ye n kɔfilɛ walayi bilahi a fɔ tun tigɛr'i la Ali kɔnɔ. Sangare. Ne fa ni ne ti fɛn jɛ. Ayi. Ne ba ni ne ti fɛn jɛ. Abada. Ne yɛrɛ ni ne ti fɛn jɛ. Ayi. Ne bugɔli ti fɛn jɛ. Abada. Ne yɛrɛ tɛ se ka fa. Sangare. Siga t'o la. Ni Ala tɛ. N'o tɛ ne faw bi yan. U bɛ se ka mun kɔ. Tiɲɛ. Nka Ala ka danfɛn tɛ dugukolo kan min bɛ se ka Asadula Aligalibi fa. Ayi abada. N'a mɛ ci min kama n'o ma dafa. Foyi tɛ se ka foyi kɛ. Siga t'o la. A tigɛ ka nɛgɛwala la. A tigɛ ka buguri la. A tigɛ ka dɔnni na. Tiɲɛ. A tigɛ ka boli la. A tigɛ ka suya la. Tiɲɛ. A tigɛ ka kɛŋɔnɔ na. A tigɛ n'i ka fɛɛrɛ bɛɛ la. Sangare. I bɛ tila ka n kibaru mɛn sini fana dugu dɔ la. Wallahi. Ala ka kunbɛbali don. Ala ka I kunbɛbali. kɛra a fɛ a ti fɛn ɲɛ. Fiyewu. I banna o ti fɛn yɛrɛ tiɲɛ. Zéro. Ne fa ka nin faamu fɔlɔ. Wallahi. Tulo. A k'a faamu ni maa min kɛra ne fɛ. I ni ce ne ti dɔwɛrɛ ye a den kɔ. Tiɲɛ don. Ne y'a balima de ye. N'a banna ne la i ni ce taa ne sen fila i pilasi tɛ ne fɛ yan. Sangare. Kunbɛbali. N ko pilasi tɛ yen Ala ko hali mɛlɛkɛw mago t'u la janko mɔgɔ dɔ. Wallahi. Siga t'o la. Ala ko hali mɔgɔ tɛ hali kiraw la hali mɛlɛkɛw. O tuma Ala ka diinɛ bɛ ten. Ala ka diinɛ mɔgɔ tɛ mɔgɔ si la fɔ ni min ko i b'a kɔrɔta. Tiɲɛ don. Nka n'i ko i b'a nangari yɛrɛ i tɛ se k'a nangari. Sabu diinɛ ye Ala de ye. Siga t'o la. N ko Badara Aliyu mankan. Wallahi. N ko n'u ye dɛ. Ayi. Sangare. Nka m'an ka dugu la su in na nisɔndiyara n'an ka dugudenw ka bɔli ye. Tiɲɛ don. Ne b'a dɔn u tɛ se ka to so kɔnɔ. Sabu anw bɛ min fɔ mɔgɔ tɛ se k'o bɛɛ k'i dalen to i ka so. Siga t'o la. Fo ni kunkolo yɛrɛ n'a sɛbɛn na a fɛnw de ɲɔgɔn fɛ sɔrɔ ma kɛ. Sangare. N'o tɛ walahi min bɛ fɔ. Tiɲɛtigi bɛɛ y'a dɔn hakilitigi bɛɛ y'a dɔn nin ye tiɲɛ ye wa nin de kan ka fɔ anw ka dugu kɔnɔ Banikɔ yan. Tiɲɛ don. Wajuli nsiiri tɛ wajuli ye yan. Abada. Badirikɛla don. Muhamadu talula. Muhamadu kun cɛ ka ɲi. A nungala kun ka ja. N'a bɛ taama dugu ma. A sen bɛ kɛ tan. N'a bɛ dumuni kɛ. A bɛ dumuni dun da. O bɛ mun ɲɛ aw ɲɛ yan. Foyi. Zéro. Zéro. Badirikɛla bɛ mun ɲɛ an ye. Ayi a ma kama. A y'o to yen sa. Jaba min b'an fɛ Ɲamajɔ yan. Forodon min bɛ Ɲamajɔ yan. Mɔgɔ faga min bɛ Ɲamajɔ yan. Suya min bɛ Ɲamajɔ yan. Furusa nkalon min bɛ Ɲamajɔ yan. An k'o fɔ. O de y'an ka badiri kɛlɛ ye. O de y'an ka unɛni kɛlɛ ye. O de y'an ka tɔyifa kɛlɛ ye. Ala ka yamaru. Mɛ n'a y'o to yen k'a to kɛ ka wajuli kɛ pour que mɔgɔw kana dimi. Mɔgɔw dimini ni mɔgɔw dimibaliya tɛ fɛn ɲɛ ne ye. Foyi. A tɛ fɛn ɲɛ ne ye. Zéro. An bɛ min fɔ dɔrɔn o ka kɛ tiɲɛ ye. An tɛ maa juguya la an tɛ maa kɔntoro la. Ala n'a y'a sɔrɔ dɔ bɛ nin dugukolo in sanfɛ. Diɲɛ bɛɛ ko mɔgɔ dɔ ɲɛdimi bɛ ne la Ala n y'a ɲini fɛ k'an ta cɛ bi. Alahu akibaru. Anw tɛ mɔgɔ dɔn min b'an ɲɛfɛ sa. Ayi. E b'o ɲini mun ye? Foyi. Foyi. An mago jɔ i la ni mun ye? Foyi. Ala. Sangare. Silamɛw. A ye to ka denkɛnin lamɛn. Wallahi. Kaba an bɛ to ka wajuli ye télé la an bɛ kabakoya. K'an mɛn arajo la an bɛ kabakoya. Ka na ye bi an yɛrɛ den sigi b'a ka dugu la a bɛ ka wajuli kɛ a sigi bɛ k'a lajɛ. A kan ka Ala fo. Wallahi u kan ka Ala fo hakilitigiw ka nin. A kan ka Ala fo dɛ. Tiɲɛ don. Ni Ala ka latigɛ sokɛ wulila. Bolo tɛ se ka. A tɛ kunbɛn. N fa silamɛw. Foyi tɛ ka k'a fo. Wallahi dan tɛ foli min na. Nka foli kɔfɛ. Tiɲɛ fɔ n terikɛ tɛ teriya sa. A t'a sa. Hali n'a b'a yoyaba. An ta in na yoyaba n'o tɛ na wulibali. Sangare. Tɛnɛ ɲɛ ɲɛmisɛn a bɛra ci. An ka gɛlɛyaw tɛ se ka ban tan. Ayi. A fɔ an ka segin an kɔ. Tiɲɛ don. Tiɲɛ minɛ. Walahi. Ne m'a fɔ k'i ka silamɛya diyagoya. Sabu silamɛya ko la ikraha fi diin. Nin diinɛ in ko tɛ wa? Karabali t'a la. Ayi. Ni jogo dɔw ni danbe dɔw bɛ yen n'olu ma sabati an na an ka dugu tɛ suma. Walahi. N'olu ma sabati an na an ka ɲinifɛn tɛ sabati. A tɛ sɔrɔ. N'olu ma sabati an na an mago bɛ lafiya min na Banikɔ o tɛ sɔrɔ. Tiɲɛ don siga t'o la a tɛ sɔrɔ walahi. E k'a lajɛ bani. Ayiwa. Du tila tilan tɛ wa? Tiɲɛ don. Dugu tila tilan tɛ wa? Walahi. Sow tila tilan tɛ wa? Tiɲɛ don. Mɔgɔw dusukun fɔn tɛ ɲɔgɔn kɔ wa? O caman. Mɔgɔw fara fara tɛ wa? Walahi. Gɛlɛya bɛ se ka ban k'a to tan wa? Abada hɛrɛ tɛ na. Dɔnniba. I ni i baden cɛ fila ni. Aw bɛna tile se kunjɛ a bɛna ɲɔgɔn labila. Naam. Dɔɔnin bɛ balima kelen kun. Tɔ kelen o bɛ débrouiller la. Naam. A bɛ ka ntugu bɛrɛ a bolo la. Ntugumuru. Misiw b'i bolo. Kelen tɛ fila tɛ saba tɛ naani tɛ a bɛ kɔnɛ gɛnyɔrɔ. Naam. Ala o balimaya bɛ min nin de ye. Ee zéro zéro. Damɔzɔn tile la yan. Balimaya donna yan. Tiɲɛ don. Bitɔn tile la yan mɔgɔw hinɛna ɲɔgɔn na yan ka ɲɔgɔn dɛmɛ. Tiɲɛ. Mais misiri jɔlen tile la ni mɔgɔw ma se ka hinɛ ɲɔgɔn na misiri ma foyi ɲɛ yan tiɲɛni kɔ. Walayi zéro. Ee Sangare. Tɛmɛ ɲɛmisɛn ayiwa. Ala ko cogo di. A ɲɛfɔ dɛ. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Walahi. Tiɲɛ don. O don. Ala ko Muhamadu ci kun ye danfɛnw ka hɛrɛ sɔrɔ ye. Tiɲɛ don. Ci kun foyi tɛ kira la. Fo danfɛn bɛɛ ka lafiya. Walahi. A ma fɔ lil Makan. Ayi. A ma fɔ lil Madina. A ma fɔ lil Nisayi. Ayi. Lil Nasi. Ayi. Ko lil alamin danfɛn bɛɛ. Tout le monde. Ko Muhamadu cira. Danfɛn bɛɛ ka lafiya. Tiɲɛ don. Fo Muhamadu ko a ka kitabu la. Ko silamɛw n'a bɛ fɛ ka sagajigi fa. A ye muru ta k'a kanigɛ. Allahu akbar. Tellement Muhamadu bɛ hinɛ. A ko silamɛw ko n'a bɛ saga fa. A ye muru ta. Kana bɔ la ko silamɛ dɔw bɛ ka n ka muru kisi kisi saga la. A tɛ ka sa. Muru da ko ma. Muhamadu ko he. Silamɛw n'a bɛ bagan kantigɛ a ye muru da ja. Walasa saya ka nɔgɔya bagan satɔ bolo. Allahu akbar. Ɲɛmɔgɔkaw anw ka kira anw ka kira aw ka kira ninnu ka kira olu ka kira silamɛw ka kira o hinɛna bagan satɔ la. O ka diinɛ bɛ sɔn ka kɔrɔti bɔ ɲɔgɔn na. Abada. U t'o kɛ fiyewu. O ka diinɛ bɛ sɔn ka ɲɔgɔn ka foro don. Ayi. O ka diinɛ bɛ sɔn ka suya kɛ ka ɲɔgɔn ka du ci. Abada. O ka diinɛ bɛ sɔn ka kɛmɔrɔ kɛ mɔgɔw kɔnɔ. Fiyewu. A sɔrɔ kɛra. O ka diinɛ man k'o kɛ. Siga t'o la. Mais misiri selen kɔ an fɛ yan. Walidenw kɔnɔ funu bɛ fo k'o kɔnɔfɛn bɛɛ tiɲɛ. Suko ji ni batara ko ni manamana ko. An yɛrɛ la yan. Ee u k'o dabila u k'o dabila. An yɛrɛ la yan an yɛrɛ la yan. I balimakɛ den, i kɔrɔkɛ den, i dɔgɔkɛ den, i sigiɲɔgɔnkɛ den, i burankɛ den, i burankɛ balima. An ka ɲɔgɔn fa ye an yɛrɛw de ye. Walayi siga t'o la. Hali ni silamɛya ma ɲa, an ka dalilu ninnu yala nafa wɛrɛ t'u la min tɛ k'a k'an yɛrɛ la ye. A caman siga t'o la walayi. Erebelu nana bin Mali kan yan. Ni min ko ale ye suba ye yan. Taa erebelu dun kɛ. Walayi n'i bɛ se olu la kɔni. Olu nana bin an kan yan k'an ka sɔrɔdasiw fa ka jamanadenw fa. Tiɲɛ don. Binkannikɛla tiɲɛnikɛlaw. Walayi. Aw ye suba jumɛn mɛn Banikɔ yan k'o taara Iyad Ag Ghali dun. Ayi abada mɔgɔ si tɔgɔ ma mɛn o la. Yali ti dun dɛ. E denkɛnin de bɛ ɲini. I denkɛnin min jigi da m'o kan k'i jigi tigɛ k'i ka du ci. Hasidiya ni juguya ni ɲɛngoya ni kɔnɔnajuguya ni misɛnjuguya kama. Sangare. O bɛɛ la. O tɛ na nin tigi bɛ misiri kɔnɔ k'an k'an den turu jarimɛ den. Sangare. Abada. Tɛmɛ ɲɛmisɛn. Ko cɛnin nana ne nin sɔrɔ. Ka ne denkɛnin y'a ne nin sɔrɔ. Ni nin kɛra ne nin an bɛ sa ka ne Ala yɛrɛ de y'a ne nin. Walayi. Tiɲɛ don. I tɛ se ka wuli fiyewu. A tɛ wuli. Dalilu dalilu. Siga t'o la. Walayi n'a y'a sɔrɔ ko hasidiya bɛ dugu jɔ. N'a y'a sɔrɔ ko suya bɛ dugu jɔ. N'a y'a sɔrɔ ko bɛnzɔnŋɔniya bɛ dugu jɔ. N'a y'a sɔrɔ ko dabalijugu bɛ dugu jɔ. Ɲankuma faransikanw bɛna baara kɛ anw fɛ Banikɔ yan. Walayi siga t'o la. Hasidiya kɛra ka dugu ta tiɲɛ. Ka dugu dolow ban. Tiɲɛ don. Nɔrɔtigi min mana bɔ dɔrɔn. Ntɛnɛn ni tarata b'a sɔrɔ o fara. Tiɲɛ don. An ma se ka yeelen ma se ka sɔrɔ an ka dugu la. Ayi. Fitinɛ yeelen ma se ka sɔrɔ an ka dugu la. Abada. E k'a lajɛ bani sira jɛlen ti ka taa an ka dugu si la. Ayi. Dɔ wɛrɛ tɛ koyi. Faama ti bɔ an fɛ yan. O de don. Faama ti bɔ yan. N'i ye karamɔgɔba min ye télé la. K'o bɔra duguja dɔ la. Tiɲɛ don. N'i ye moriba min ye télé la. K'o bɔra duguja dɔ la. Tiɲɛ don. N'i ye faamaba min ye télé la tubabukanfɔ la. K'o bɔra duguja dɔ la. Tiɲɛ. Anw ka dugu la yan jɔlibɔ la yan ne. Sangare. Zéro. O tuma Ala b'an kɔntoro la wa. Ayi. O tuma mun y'a kɛ fɛn ma bɔ yan ne. K'u fa de. K'u fa. Ayiwa u k'o dabila dɛ o yɛrɛ mɔgɔ ye. Disu kɛra yan. Nɛgɛwɔlɔ in jenina yan gengeliw kɛra yan. Sukoji pasera ɲɔgɔn ma yan. F'u bɛ tɔgɔ ni da la gundo la. Sangare. K'i fa u b'i fa ye sigili ɲɛna. N'u ka janfa k'a ye. Walahi. N'o ko dɔw ko walayi dɔw ye dugu dɔ olu ye sukoji tɔgɔ kɛ ko jaba. Jaba. Jaba gundo don quoi. Suya tɔ dɔ don e b'a fɔ jaba ne b'a fɔ jaba an bɛɛ b'a kalama ni dunan dɔ nana sisan soit ni den dɔ bɛ karisalakaw fɛ yen min ye maaba ye n bɛ fɛ k'o fa cogo ɲini a yɛrɛ den sigilen bɛ kɛnɛ in kan yen n'a ka di ye min ɲini a ko Umaru n ko jaba tɔni t'e bolo dɛ o kɔrɔ ye min ye ko sogojeni tɔni t'e bolo bilen i b'a jaabi a ne ka jabani banna sabu kamalennin min nana o waati la fo a ka ko labanna fɛn na ne ka jabani kɛ o de ka na la o kɔrɔ ye ko kamalennin min nana n'o fara o don dɛ ale y'a ka jabani k'o kɔnɔ u bɛ nin fi sigilen ɲɛna e sigi mɛ lagatɔ sigi ko jaba bɛ kɛ na la k'a sɔrɔ o bɛ k'i fa cogo ɲini. Kunfin tɛ nin kalama. An bɛ kunfin tɛ nin dɔn. F'i ka don nin de tɔgɔ. An bɛ ɲɔgɔn fa kɛ yan. An ka dalilu ma ɲini foyi kama du ci kɔ yan. Walahi o don. An ni balo mun y'a fɔ sɛnɛ tɛ. O don. Samiya kun ma bɔ sisan. I bɛ du dɔw ye. A baarakɛla bolo bɛ funu fo ka da k'a la. Alahu. Fo ka samiya den ban. Bolo ti funu. Kabako. O bolo ye mun kɛ Ala laban. Foyi. Ko dɔ bɛ bolo kɔnɔ. Walahi ɲɛ dɔ b'a la. Ala ka latigɛ o don. N tɛ Ala ka latigɛ ye. Ayi abada. Tɛmɛ ɲɛmisɛn tulo tulo b'i la o a bara ti kelen kelen. Ni samiya kun bɔra ka ban cɛkɔrɔba dɔw bɛ baara bila pewu dugukila fɛ. Ni y'o ye o ni sɛbɛnkolonbaw bɛ mɔgɔw ka foro la. Ni sogobilen ni sɛw sɛfinma ni jakumafinw ni wulufinw. Ka taa an ka foro dabali k'an ta cɛ. Walahi. Kɔɔri ti ɲa ɲɔ ti ɲa. Ayi foyi ti ɲa an bolo. A kɛbaaw tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ. A ti bɔ Makan a ti bɔ Madinɛ. Ɲamadokaw an ka forodonnaw bɔra Makan wa. Abada. U bɔra Madinɛ wa. Fiyewu. U bɔra Faransi wa. Abada. Ko Barikokaw de don ya. Walahi. Sangare ayiwa u tulo b'i la sa o. O tɛ mɔgɔ faga ye koyi. Du ci la. Janfanci. Walahi. Bɛɛ fara. Tiɲɛ don. An bɛɛ balo bɛ fɛn min na o cɛba o y'an bɛɛ faaba ye. Walahi. Karamɔgɔw dɛsɛra ka nin yɔrɔ fɔ yan. Olu bɛ fɛ ka silamɛya kɛ fɛn dɔ ye ko k'a fɔ ko mɔgɔw kana dimi. Mamadu cira mɔgɔw jogo fɔli kama. Tiɲɛ don. Fɛn min bɛ senna don min a ka jamana kɔnɔ a y'o fɔ mɔgɔw ye. Walahi o kan ka fɔ. O de ye wajibi ye dɛ. Anw fɛ yan forodon bi yan. Bamakɔ wajibi e ye forodon ko kuma mɛn yan. Abada. Foro ye Bamakɔ ye yan. Ayi foro tɛ yen. Nka min bɛ yan an b'o de fɔ ye faama jugu. Tiɲɛ don. Morijugu de bɛ fɔ ye. Min ye foro de bi yan o de bɛ kan ka don yan fo de ka fɔ yan. Tiɲɛ don walahi. N'o jara min ye o don n'o ma diya min ye kafiri. Walahi kafiri siga t'o la a bara ci. Ko Ala yɛrɛ b'a fɔ ko kafiri. Kulu ya ayyuhal kafiruna. Naam. O m'o bɛ kɔrɔtɔ ma. A bɛ yen a bɛ yen a bɛ yen. O ye mankan ye. Ayi. N ko nin ye Ala mankan ye. Walahi. Ko y'aw kafiriw. E ye kafiri kɔrɔ dɔn wa. Ayi. Ko fitiri wale. Wale ɲuman dɔnbali. Naam. Ala ye ɲuman k'i ye ma dɔn. Walahi. O don. Foro b'an bolo an bɛ kan k'a sɛnɛ. Min y'a den ka taa dɔ ta tɛ mali. Naam. O tɛ fitiri wale da ye. O don. Ɲɛŋo ni hasidi. Sinikɛla. Ala mago bɛ nin na. Ayi abada. Gɛlɛya min b'anw fɛ yan o ye. Sangare a faamuna. Ɲɔgɔn fɔ bi yan dɛ. N'anw fɛ yan ni den banana ntɛnɛn. Tarata. Araba b'a sɔrɔ o fatura. O bɛɛ ye Ala ko ye. Denw bɛ sama fɛ yan. Kalo o kalo dɔ bɛ sa. Kalo dɔw la fila bɛ sa. Dɔgɔkun dɔw la saba bɛ sa. Dɔw la a b'a to su dɔw la dɔ bɛ sa. Anw fɛ yan. Subahana. O bɛɛ dan bɛ ko Ala. Walahi. E cɛ tɛ sabali nin bɛɛ ye Ala nɔ ye. Abada. Mais ni nin bɛ kɛ Ala nɔ sɔnna. Silamɛya cɛ bɛ da kira ko sallallahu alaihi wasallam. Ko seekinna ko dabalijugukɛla bɛɛ kafiri jahanamɛ den ye. Tiɲɛ. Walahi a bɛ yen. Dabalijugukɛla bɛɛ. Fɛɛrɛjugutigɛla bɛɛ. Mɔgɔ ɲɛɲinina bɛɛ. Samari a kuma Ala sɛgɛn b'u bolo dɛ. Ka kalo da. Walahi. An denkɛ. Umaru nana yan. Naam. Ko Umaru ka kalan tiɲɛ kilasi 6 la. O bɔlen kalan rɔ. A fɔ kelen. Saka tɛ yen. Tiɲɛ don. Saka ye filanan ye. Ko Saka don. K'o bɔ 7 na. O tɛ fila ye. O ye fila ye. Kuma ko Dawuda don. Ko kalan ma taama k'u bolo ka furu. O tɛ kalan bannen ye yan. Pewu. O tɛ saba ye yan. O ye saba ye. A ko Laji don. Laji ta ko Laji tilalen a tɔgɔ Laji kɛlen ka dɛfu kɛ. O taara joli la dɔrɔn k'o ta baara in kɛ. Kalanko bannen. An bɛ taa ko Amadu don. Amadu tilala kalan la. O tilalen dɔrɔn o fatura. A kɛra kɛra ni sigi ye. Ayiwa. A ma Gawusu dun. Ko Mori bɛrɛ Gawusu o tor'o la. Kabako. Banikɔ ka dɔ fatura yan. Banikɔ dugu dɔ la. Naam. A satɔ dɔgɔtɔrɔso la. A ko. Ko ale bolokɔni kelen ye mobili hakɛ min bi. K'a mɔgɔw fa. Ko Ala de b'a hakɛ dɔn. Ale b'a bolokɔni kelen da dugu ma. Ka gabakurun dɔ da kan k'o ye mobili ye. Ka gabakurun kelen yɔrɔ bɛɛ. Hali ni mobili bɛ maga a bɛ bin. N'a kɛra ni mobilitigi min tɔgɔ ye. I ka mobili bɛ kan. Subhanallah. O kamalen dɔ bɛ yen k'o de kun kan ka kɛ minisiriba dɔ ye. Banikɔ kɔnɔ yan. Ale ka ye bɛɛ la n'i y'a lajɛ cogo o cogo faamaba don. Ale ko a b'a fa cogo cogo a tɛ se ka fa. Naam. U ye subaw bila a la cogo cogo a ma se ka dun. Ka kɛmunu kɛ ka fɛn bɛɛ kɛ. Bon ko ale nana laban kɛ mori juguya ni kɔrɔti juguya ye. Naam. O de bondo a la a bɛ ka bɔ yɔrɔ o yɔrɔ i b'a ye jama cɛla. Ɔ k'a ma ɲɛ min kɔ k'ale ye mobili kɔnɔ mobili falen k'ale y'a ma bɛɛ fa. O ka dɔ satɔ de y'a fa. Allahu akbar. O sara ka lahara. Tiɲɛ don. Dugu dɔw la suba dɔw satɔ dugu dɔw la an ɲɛna yan olu dɔw ko k'u ye maa 300 dun dugu kɔnɔ. Dugu kelen. Dugu kelen. A kɛra bɛɛ ɲɛ wale ɲɛna dugu bɛɛ laban nɔgɔya. Subhanallah. Mais mɔgɔw bɛ ka kɛ komi u tɛ suya ko karamɔgɔ. Wallahi. Karisa bɛɛ bɛ ka suba fura ɲini. Ayiwa. Karamɔgɔ tɛ kuma suba ko ka Mali bɛɛ. Ayi. K'a sɔrɔ a bɛɛ bɛ ka suya fura ɲini. Faama tɛ kuma ka Mali bɛɛ. Ayi. Nka faama bɛɛ bɛ suba fura ɲini muru fɛ. Kabako. Mais fɛn dɔ bɛ yen ko da tɛ mɔgɔw la. Ɛ ko suba ma nɔgɔ dɛ. Mɔgɔ mɔgɔ k'i bɛ subaw malo. Ko subaw b'i dun. Ko b'i malo dɛ. Ne ye suba malo diɲɛ suba bɛɛ jalen bɛ den. Sabali. Ala ka kunabali. A bara sisan. An bɛ internet kan jamana 260 bɛ k'an lamɛn. Tiɲɛ don. Siga t'o la. Jamana 260. O bɛɛ kɔnɔ suba o suba b'a kɔnɔ k'a bɛɛ jalen bɛ den ne ko ten. Sabali. Ala ka yamaru. Baraji. N balolen bi tɛmɛ sini. Wallahi sɔgɔsɔgɔ. Ala k'an bɛ sɔrɔ a kɔnɔ. Ami. N b'a fɔ ka ɲɔrɔ d'an ma ka gɔngɔn bɔ sira la. O ɲɛna kosɛbɛ. I ka taa ni ka walanda ye. Tiɲɛ don. N bɛ taga ɲini Ala faama fɛ ni ka bɔ sɛtanɛ tɔɔrɔ ma. Wallahi o ka kan. Sɛtanɛ man ɲi. Wallahi a man ɲi. An balakaw sɛtanɛ de bɛ fɛ k'an fɔ ɲɔgɔn kɔ. Ayiwa. O de la sɛtanɛ nana an ka muso tila bɛɛ dusu ka bon. Balimaw ka muso yɛrɛ ka gɛlɛya yɛrɛ ye fɔlɔ-fɔlɔ ye min ye. Dusu bonya. A filanan balimaw ka muso ka kɔɲɔminɛ valeur ka bon ni cɛ valeur ye. A yɛrɛ bolo. A sabanan an ka musow ka den ka bon ni cɛ ye. Muso woloden. U m'a faamu dɛ. N sigi n denw kunna dɛ n sigi n denw kunna. E ye den wɛrɛ ye wa? Abada. Ne b'i sigi cɛ kunna dɛ. Sare. Tɔgɔ ɲɛmisɛn ayiwa u tulo b'i la sa o. A tɛ n bɛ kelen kelen. Sare. Anw fɛ yan. Balimaya. Naamu. An ka musow dusu. Tiɲɛ don. Kɔɲɔminɛ valeur ka bon ni cɛ ye. Den valeur ka bon ni cɛ ye. Kabako. Anw ka musow ka baara valeur ka bon ni cɛ ye. Balimaw bɛɛ. Ni muso ni dara dɔgɔ ko kan dɔgɔ ɲini kan. O dɔgɔ ɲini ka bon ni cɛ ka fɛn bɛɛ ye. Ni muso ni dara nɔgɔ baara kan jardin. O jardin baara ka bon ni cɛ ka baara bɛɛ ye. Ni muso ni dara fɛn min kan o ka bon cɛ ta ye. Kabako. Ayiwa. N'i ye nkalon tigɛ a bɛ n kɔrɔ dɛ. Ayiwa ayiwa. Dɔ wɛrɛ tɛ ne yɛrɛ den kɔ a b'a fɔ ko karamɔgɔkɛ o yɔrɔ tɛ tiɲɛ ye. Walahi. An bɛ a yan a kama. Tiɲɛ don. Anw fɛ yan. Anw ka musow tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la n'o kun ye furu ko ye u ɲinɛna furu kɔ. Walahi siga t'o la. O de la an denw ma se ka kɛ fɛn ye. I b'a ye n'i donna du o du kɔnɔ. Du 100 o 100 ba mɔgɔ kɔnɔ yan. Cɛkɔrɔba bɛ du min kɔnɔ a cayalen ye du 2 ye. Allahu akbar. A bɛɛ musokɔrɔbaw ye. Tiɲɛ don. Cɛkɔrɔba ninnu taara min. A bɛɛ sara. Tiɲɛ. Mun y'u fa. Saya kɔni tɛ o. Ayi. O mun fa. I tɛ se k'a fɔ saya. Ayi. Parce que n'i ko saya y'o faga. O ma saya ɲɛ tɛ musow la. Ɲɛ b'u la dɛ. O munna saya bɛ k'anw fa ta k'aw to yen. Ayiwa ɲɛ dɔ b'o la. E k'a ɲɛfɔ. Ɲɛ wɛrɛ tɛ dɛ. Sɔnja ni dusukasi de bɛ ka cɛw fa. Tiɲɛ don. Dɔnniba. Musow kɛmɛ k'an sɛgɛn dɛ. Musow kɛmɛ k'an sɛgɛn dɛ. Ni cɛ ko kelen muso ko 7 o den bɛ kɛ mun ye yan. 0 0 0. Wa anw fɛ yan. Anw ka balimaw ka muso kilancɛ. 100 sara o 100 sara min ye muso filanan furu faamu. Kelen. O ma se ka filanan ko faamu. Ayiwa. Ko kabini filanan taara ko mago tɛ ne yɛrɛ la bilen sabu kab'a taara ale yɛrɛ de ni ma sɔn cɛ la bilen. Ale bɛna ni wale jugu ni dansago kow ye. Ni cɛ ko a b'o kiiri tigɛ dɔrɔn ko kabi o nana ko mago foyi tɛ ale yɛrɛ la bilen. Cɛkɔrɔ yɛrɛ de ye fitiri wale ye. Ayiwa. I fa ye musokɔrɔba ye. Abada. O ye fitiri wale dɔ ye. Tiɲɛ dɔ i y'o fɔ. I ka kira ye musokɔrɔba ye. Ayi. I ye kira dɔgɔya k'i fa dɔgɔya. Walahi. Walahi o don. Ayiwa. Gɛlɛya b'an kan dɛ. Tiɲɛ don. A ka ca. Ɲɛni b'an kan. Tɔɔrɔ b'an kan. Siga t'o la. N'a fɔra ko gɛlɛya min bɛ an yɛrɛ la yan. Sanjiko gɛlɛya b'an na yan. Tiɲɛ don. Ala n'o tɛ dɛ. An yɛrɛ. Sanji tɛna bada. Fo k'a sɔrɔ an yɛrɛ hinɛ bɛ ɲɔgɔn na. Tiɲɛ don. Hinɛ bɛ min an bɛ yan ee a dɔgɔyara dɛ. Walahi. Makari bɛ min. Naam. A dɔgɔyara dɛ. Siga t'o la. Ɲɔgɔn dɛmɛ bɛ min anw fɛ yan. Ahɔ. A dɔgɔyara. Walahi. Du kelen kɔnɔ. Naam. 100 tigi bɛ yen siɲɛ kelen. Ahɔ. O kelen min mɔgɔ tɛ maa si la bilen. Aa. Ɛ o tɛ adamadenya yɛrɛ fɛ bilen. Kabako. O yɛrɛ mɔgɔ tɛ buna adamadenya fan si la bilen. O ko fugari. Ahɔ. Fanda bɛɛ fugari. Ee a ma faamu. 100 ni sɔrɔlen ka yaala k'i jama. Ahɔ. Ka yaala. Ɔn. Ka balimaw bila ka sinjiw bila. Ko dɔɔnin sɔrɔla anw fɛ yan o don. Ahɔ. Mɔgɔ si tɛ dɔɔnin sɔrɔ yan k'i b'i janto balimaya la k'i bɛ balimaya dilan cogo ɲini. Aa. Ayi. Kabako. Bɛɛ ko n yɛrɛ kun n yɛrɛ kun. O man ɲi dɛ. I yɛrɛ ba. Ahɔ. I woloba dɛ. Naam. Ale man ɲi fiyewu. Aa o man ɲi fiyewu. I b'a dɔn k'i ba man ɲi ni fɛn min ye dɔrɔn. Ayi. Ni muso fila b'i ba kun. Ahɔ. I fa kun. Ahɔ. I ba ye fila ye. Naam. I badencinin n'o ye i ba dɔgɔmuso ye. Ahɔ. I dɔgɔmuso. Naam. N'o den dɔ ye ko dɔ kɛ min kɛcogo man ɲi. Ahɔ. O t'i dɔgɔnin ye wa? Tiɲɛ don. N'i y'o den bugɔ. Ahɔ. K'i bɛ ka n'a régler. Naam. I yɛrɛ de woloba b'i wele ka don so kɔnɔ. Ahɔ. Dirisa. Ahɔ. I tɛ sabali. Ayiwa. Karisa i tɛ karisa to yen. Ahɔ. A ba ka ko man di dɛ. Aa. Dirisa ba ka kɛlɛ kɔrɔ fɛ. Ɔn kabako. Karisa to yen. Ahɔ. A ba ka ko man di. Ɔn. Parce que e den dɛ. Ɔhɔn walahi a y'a bɔ a ta yɛrɛ la. I bolo bamanan ye. Awɔ. Kabi wɔrɔ i ba man ɲi wala ba kun ɲa. Tiɲɛ. Gɛlɛya bi yan. Sangare. Anw ka du cibaa tɛ dɔwɛrɛ ye. Naam. Tiɲɛ don. Siga t'o Ma la. se ka muso ko faamu. Walahi. Ko sinaya. Sinaya tɛ o. Ahɔ. Keleya dɔrɔn de don. Tiɲɛ don. O don. Keleya dɔrɔn de don. Walahi. Fɛn ɲuman kelen n'o ɲɛna. Ahɔ. N'a kɛra ɲuman fila ye o ka ɲi n'o dɛ. Tiɲɛ don siga t'o la. Fɛn ɲuman fila n'o ɲɛna. Ahɔ. N'a kɛra ɲuman saba o ka ɲi dɛ. Tiɲɛ don. Fɛn ɲuman saba n'o ɲɛna. Ahɔ. N'a sera kɛ ɲuman naani o ka ɲi dɛ. Tiɲɛ don. Mais o ma se ka ɲɛ anw fɛ yan. Aa. Ni muso kɛra fila ye. Naam. Musow ka kɛlɛ bɛ kɛ fɛn min nɔfɛ sisan. Ahɔ. Minɛnko kɛlɛ. Ahɔ. Den nɔfɛ kɛlɛ. Naam. Jibɔko kɛlɛ. Aa. Nka cɛ yɛrɛ sago kɛli kɛlɛ ye. Ah. O tɛ yen bilen. Sangare. Jama ɲɔmisɛn. Cɛ n ye n ka ji bɔ ka di cɛ ma o don dɛ. Ahɔ. Cɛ ma ko ne ka ji la a mago tɛ ne yɔrɔ bilen. A ko e ye mun kɛ cɛ la. Ayiwa. I ye tɔɔrɔ min da cɛ kan e y'o fɔ wa. A m'o fɔ. Dakalaja. Sangare. Aa. Jama ɲɔmisɛn. Bon a musonin dɔw bɛ su bɛɛ kɛ ka kuma i kunna. Ahɔ. Kɔkɔli Bakari tɛ maa ye dɛ. Ahɔ. I kɔrɔkɛ Yakuba man ɲi dɛ. Naam. I dɔgɔnin Sedu tɛ maa ye dɛ. I Ahɔ. sigiɲɔgɔnkɛ Gawusu i kɔlɔsi a la dɛ. Naam. K'i ni dugu bɛɛ fara. Walahi. N'o kɛra sa cɛ lagatɔ mana wuli a bɛ sɔrɔ ka bɛɛ kɛlɛ. Sangare. Jama O ɲɔmisɛn. muso b'i ni du bɛɛ fara. Walahi. K'i bila i kelen. Ahɔ. K'i bila jɔ kɛlɛw na ka sɔrɔ ka taa k'i to. Aa. An k'an ɲɛ yɛrɛ dɛ. Ayiwa. Muso ɲuman ka dɔgɔ an bolo yan. Siga t'o la. An bɛ gɛlɛya min na n'an si bɛ ka tigɛ tigɛ yan bɛɛ o. Tiɲɛ don. O la musojugu cɛ. Ahɔ. Ne b'a fɔ a ye siɲɛ caman. Naam. N'a bɛ taa Ŋolobugu sugu la. Ahɔ. A kana boli ko n ka dura. Ahɔ. Dura tɛ maa la. Aa. N'a bɛ taa Bamakɔ sugu la. Ahɔ. A kana boli ko n ka dura. Ahɔ. Dura t'i la. Ayiwa. I ka dura ye min ye bi diɲɛ kɔnɔ. Ahɔ. I yɛrɛ b'a dɔn i bɛ se ka bɔ wo ni fɛn ma a tɛ s'i ma. Ahɔ. K'o fɛ. Sangare. A faamuna. K'a fɔ ko mototigiw kan ka na nin fɛ. Ahɔ. Kɛsotigiw kan ka na nin fɛ. Ahɔ. Sira tɛ maa bolo bilen dɛ. Aa. Parce que musojugu cɛ de tɛ sira minɛ. Aa a tɛ sira minɛ. Awɔ. Ayiwa. Musojugu cɛ bɛ moto kan ban. Ahɔ. Aa jara b'a ni sɛgɛn dɛ. Naam. Ci tɛ ne la bilen. Ahɔ. Aa, hali cɛ ka wuli. Ahɔ. Aa, a bɛ taa gosi bɔ a ɲɛ tɛ foyi la. Sangare. Cɛ b'a ye tɔɔrɔ min na. Ahɔ o ye tɔgɔ min d'a kan. Sangare. A ɲɛ tɛ foyi la kɔrɔ. A bɛ yɛlɛ i fɛnɛ ka wuli. I ɲɛ sira bila. Ne ye ɲɛ kari la dɔrɔn sira bila ne ta ɲɛ sira. Sangare. Ne ta b'a de sɛgɛn la. M'a fɛ muso in b'a de sɛgɛn la. Cɛ nege foyi tɛ ne la hali cɛ ka wuli. Aa. Sangare. A bɛ tɛmɛ dɔrɔn moto bɛ taa ko wobo. A bɛna fɔ ko ala o ala nɔ yan. Aa ayi o tɛ ala nɔ ye. Jɛnɛba nɔ don. Sangare. Jama ɲɔmisɛn. Gɛlɛya b'an kan dɛ. Walahi. An sɛgɛn bɛ yan dɛ. Tiɲɛ don. An ɲɛ min bɛ yan dɛ. Walahi. Karamɔgɔ ye wajuli kɛ ka nin bɛɛ to yen. Ahɔ. Siga U ma se ka tiɲɛ fɔ cɛ ye yan. Ayi. U ma se ka tiɲɛ fɔ muso ye yan. Ahɔ. U ma se ka tiɲɛ fɔ karamɔgɔ yɛrɛ ye. Ahɔ. U ma se ka fɔ faama ye yan. Naam. U ma se ka tiɲɛ fɔ jamanadenw ye. Ahɔ. Fo ka na kɛ histoire bɔ ni zanabɔ ye. A ye seliji ta ko 7 kɛ dɛ. Ahɔ. I tɛ turu ko siɲɛ 8 kɛ dɛ. Naam. I ka bɔ ka seliji ta muso de bɛ ka dilan tigɛ cɛ la fo a ka dilan tugu fɔlɔ dɛ. Walahi. O fɔ a ye o fɔ a ye o fɔ a I ye. ka bɔ seliji Ahɔ. cɛ ye muso fila furu nin y'a san 3 ye a tɛ gɛrɛ muso dɔ nin na. Ahɔ. N ye fo ye kɛ. Walahi o kan ka f'o ye. Seliji ko jumɛn bɛ yen fɔlɔ? Ayi seliji ko tɛ yen fɔlɔ dɛ. Ala dɔ de bɛ yen. Walahi. Seliji ta tɛ kelen ye. Tiɲɛ don. N'i ye ala dɔn ni ala ko min b'o de dɔn. Siga t'o la. N'i y'o dɔn n'i y'o to yen. Ahɔ. Ala ko ka min to n'i y'o to. Naam. Ala ko ka min kɛ n'i y'o kɛ o de ye ala ko yɛrɛ ye. Walahi o don. Ala ko ka seliji ta k'an ten turu k'a sɔrɔ si tɛ si fɛ. Walahi siga t'o la. Misiri kɔnɔ Alahu akibaru. Ahɔ. Alimami minnu fɔ an yɛrɛ b'a fɔ Alahu akibaru. Naam. N b'an ten turu. Ahɔ. Ne ten turulen ye. Ahɔ. Alahu akibaru. Naam. Bon ni mara sisan. Ahɔ. Taa jɛnɛba kan. Sangare. Ahɔ. Hay Amaru. Bilahi misiri kɔnɔ dɔw tɛ turu mɛn. Hamina ko foyi t'u la n'u bɔra sisan dɔrɔn. Subhanallah. Ayiwa jale ta kun tɛ seli ko ye o. O ka seli min ɲɛ. A ti minɛ fiyewu. O cɛ o cɛ y'i sigi misiri kɔnɔ bi ka kɛ dugawubakɛ ye. U bɛ t'i ka muso. A bɛ taa ka bɔ. U bɛ taa. O taa f'i bɔ i ka so dɛ. Sangare. A kana dugawu kɛ a y'a k'u teliya an ka fara ɲɔgɔn kan. Ayiwa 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 a faamuna. Aa kabako. A ma nɔgɔ bi dɛ. Tiɲɛ don. E b'i yɛrɛ terikɛ bi n'i ka so koyi. Ɛ Mariam cɛ. Naamu. Kɔrɔ baasi i bɛ taa Bama sini yan. Aa. N'i ko awɔ. Ɛ a natɔ don n bɛna taa kama dɛ. Aa i kɔfɛ. I yɛrɛ jɛɲɔgɔn. O b'i ka muso kan. Subhanallah. I yɛrɛ balima. O b'i ka muso kan. I sigiɲɔgɔn. O b'i ka muso kan. O den siyadamaliw de kɛmɛ k'an ka duw fa yan ten. Tewu tewu tewu. An yɛrɛ ko sa ko nin bɛ an denw ye. O bɛɛ ye ta e y'i den dɔn wa? I t'a dɔn. Cɛ ma den dɔn diɲɛ kɔnɔ bi ni Ala ni muso tɛ maa si t'a dɔn. Kabako. A y'o cɛman da. Min bɛ i den dɔn fɔ Ala ani muso. Allahu akibaru. N sigiɲɔgɔn den kɛmɛ ka du de fa tewu. Walahi siga t'a la. Tiɲɛ don. Furu kɔnɔ. Ka namara kɛ sen kɔrɔ kɛmɛ ka du halaki. Ayiwa. O cɛ nin n'i ko ko ku. O b'a fɔ nege. Aa olu cɛ ka jan. I den tɛ o. I sigiɲɔgɔn den den ya. Abada. O b'i faamu cogo di? A t'i fa. Bilahi. Sangare. O gɛlɛya b'an kan dɛ. Tiɲɛ don. Muso kɛmɛ k'an janfa. Walahi u y'an janfa. Sangare. Cɛ min bɛ kɛnɛ in yɛrɛ kan yan. N'o n'a muso bɛ se ka sigi ka te pereme sigi. Naamu. Ko muso k'o wuli ka di cɛ ma. O k'o min. Naamu. Ka tigɛli wɔrɔ ka d'a ma. Un. Ka deux kɛ. Ka trois kɛ. Naamu. O ma kɛlɛ. Muso ma kɛlɛ kɛ kuma fɔ. O ma ka dɔgɔ dɛ. Siga t'o la. I yɛrɛ de bɛ se k'i da de n'o tɛ walahi a bɛ kuma dɔ fɔ baro belebele. Tiɲɛ don. N'i ma suma ten ka Walahi. Sangare. An bɛ yan ten. Wa an bɛ k'an denw wolo ten. K'an denw filɛ an bolo yan ten. Walahi. O tenni ti foyi dilan. Sangare. Muso ni cɛ tɛ se ka kuma yɛrɛ ta ko ɲuman k'a bila o. Wa n'i y'a ɲininka a b'i jaabi ni dɔgɔnɔ de ye. Walahi. Wa an ka muso. Ayi olu sigi bɛ ka min kɔnɔ sa i b'o dɔn wa? Ayi. Tɔɔrɔ. Tɔɔrɔ k'i sɔrɔ. Kabako. Cɛ ma na ko wulu sugu dɔ. Ko wulu kɔni. Ko ɲinɛ bɛɛ. N'i fura. Naamu. N'i ko an yɛrɛ taatɔ bi. Tɔgɔ na ne yɛrɛ taatɔ bi moto in yɛrɛ bi. Naamu. A tɛ diyagoya yan. E tɔgɔ ni sɔrɔ de wa? Ani dusu kasi de wa? Ni ne ma wari de la wa? Sangare. E ɲama ɲama bɛ la. Ayi. Dabuja. Sangare. Ne bɛ ɲɔgɔn cɛ. E cɛ kelen ka tɔɔrɔ sɔrɔ ka yɛlɛ k'i ɲama. Ɲama jumɛn b'e la? Foyi t'ale la. Dɛsɛbolo ɲama b'o la. Abada. Selikɛla ɲama b'o la. Abada. Muso min ɲinɛna furu kɔ ɲama b'o la. Fiyewu. Tɔɔrɔ min dara a faw kan. A baw a faw ye tɔɔrɔ min da a baw kan. Naamu. An balaka caman ɲinɛna kɔ. Tiɲɛ don siga t'o la walahi. An yɛrɛ bi yan walahi k'i to i fa ka so. Yanni ka furu yan. I fa ye ko dɔ k'i ba la. Naamu. I ba y'o de muɲu fo k'i wolo. Tiɲɛ don. An bɛ wolo. Walahi. Ni ba ka muɲu kun tɛ o kun tɛ kɛ yɛrɛ. Siga t'o la. Hali ni se kun ye i b'i fa bugɔ dɔw la tellement k'a kɛ cogo man ɲi. Tiɲɛ don. I ba sera k'o muɲu. Awɔ. Fo k'i wolo. K'an bɛɛ wolo. Tiɲɛ. E nana ni cɛ ko kɛlɛ ko i t'o muɲu. Bajigi tigɛ den. Walahi o don. Ba den kɔni. Sangare. Gɛlɛya min b'an na musow don dɛ. Tiɲɛ don. An ka point d'appui ma ɲi an wuli yɔrɔ man ɲi. Walahi. Ni cɛ min y'i da muso ko la i ka ɲɛnamaya tiɲɛna. T'a sɔrɔ foyi la bilen. Siga t'o la. An balakaw a ye sabali. A ye cɛw bonya. A ye kɛ ladiri ye a y'a ko k'a diya ka pari. Naamu. Anw ka musow tɛ sɔn parili la. U tɛ sɔn. Moribugu sugu don. Bamakɔ sugu. An ka pari don ye yan. Walima kɔɲɔ yɔrɔ. Denkundi yɔrɔ. Misigi si yɔrɔ. Naamu. Bari yɔrɔ. A banna. A ɲan bɔtɔ ye dɛ kɛlɛ kɛ kɛlɛ kɛ ni kɔtɔ ka dɛ. Sangare. Mais walahi k'a ko k'a jɛ k'a sigi cɛ kɔrɔ. An ka musow tɛ sɔn. U tɛ sɔn. U k'o dabila. I n'a ko de ye cɛ ko ye. Abada o mago tɛ cɛ la bilen. Muso ka dɔ so ka bon ni cɛ ye. A ka jardin ka bon ni cɛ ye. A ka tigɛ min bɛ tigɛ min feere o ka bon ni cɛ ye. Naamu. Ayi muso mana fɛn a ni yɛrɛ fɛn hali basi feerela ka basi ka bon ni cɛ ye. Ayiwa. A ka tigɛ ni tigɛ feerela ka tigɛ ka bon ni cɛ ye. Kabako. U m'a faamu. Musow ka ko ninnu dɛ. Musow ka banni ko ka d'u ye ni cɛ ye. Banni. Musow ka sagani ko ka d'u ni cɛ ye. Kabako. O yɔrɔ la. Sagako yɔrɔ ye an t'u dilan dɛ. Ayiwa ayiwa. Parce que. Cɛw yɛrɛ ka sagani ka d'u ye ni u ka musow. Ko kura kun. Cɛ bɛɛ cɛ tila bɛɛ cɛ kɛmɛ o kɛmɛ. 90 b'a ka sagajigini fɛ. Ka tɛmɛ muso kan. Kabako. O kuma gɛlɛya in. N ka dalilu dɔ bɛ yen n'a d'i ma. Walahi. Kana taa tigɛ. A tɛ ne kelen kelen. Ko karamɔgɔkɛ nana sagaw di musow ma. Sagaw ni muso sagaw ka bɔ ni muso y'an bolo yan. Tiɲɛ don siga t'a la. N balimakɛ i ni Ala cɛ i muso y'a f'i ɲɛna siɲɛ kelen ka mankan. A ka ca. I y'a ta yɔrɔ jɛ. Ayi a m'a lajɛ. N'i y'a kalo joli ye. Ayi a ka ca dɛ. Baasi tɛ. N balimakɛ i ni Ala cɛ. E ka sagatigini min sigilen filɛ sirilen filɛ mangoro la i ka so cɛmancɛ la. Sagatigini mana daji kan ka bɔ. I tɛ vétérinaire wele ka na pikiri k'a la. Tiɲɛ don siga t'a la ka furakisɛw d'a ma. Jago ka bɔ ni muso ye o. Walahi. I bolo kɔni. Jabanci. Walahi muso jabala. Sɔrɔ a y'a tile. Ayiwa. A kɛ ladiri ye. Gɛlɛyaw ti ban bada f'a ka hinɛ walidenw na. Tiɲɛ don walahi. Muso ye waliden ye. An taara ta a ɲuman ye kole jɛlen. Tiɲɛ don. Ka n'u kɔrɔ k'u senw bɛrɛ an bolo yan. Sare. Muso dɔw ka sen bɛrɛ ye kaba ye. Bana kɔni. Siga t'o la. An bɛ dugawu kɛ Ala k'olu kɛnɛya. Ami. N'o tɛ muso sen bɛrɛ kunbɛlɛ ni sabaradonbaliya fɛ. N'o y'i sen pɛrɛn. N'i se i ye cɛ siyan su kɔnɔ. O jurumu. Fali tɛ se o kɔrɔ o. Subahanallah. Ayiwa. A y'a senw ko dɛ. Ayiwa ayiwa. N'a bɔra yen a ye taa senw tereke k'u danigi. Ka kurunin ta k'a tereke. Ka situlu mɔ a la. A ka se ka nuguya. N'o tɛ sanu bɛɛ kɛ o ye sisan cɛ. Se fara fɛ yan. Sen bɛrɛ balala sanyɔrɔ. Sangare. Sen bɛrɛ. Baara ti maa bolo kɔnɔna cɛman ye. Ayi. Bolo tɛgɛ kunbɛlɛ ni kuruɲuman ye. O de b'a bolo cɛ. Tiɲɛ don. A y'a tɛgɛw ko k'a jɛ a muso dɔw tɛgɛ n'a muso dɔw tɛgɛ da i ɲɛ kan. Aa i ɲɛda b'i cɛn dɛ. Sangare. Tama a dɔw tɛgɛ jan bɛ komi bama tɛgɛ. Subahanallah. A dɔw tɛgɛ jan bɛ komi bama tɛgɛ. Tiɲɛ don. An b'a ɲini an balakaw fɛ a ka ko k'a jɛ k'a pari. Ayiwa. Ka parifɛni sɛ. Ka nisɔndiya kɛ ka kuma cɛfɛ ni sabali ni muɲu. Tiɲɛ don. Cɛ ɲininka n'i b'a jaabi a jaabi ni ko dɔ ye. Walahi. Kana jaabi ni dimine ye. O man ɲi. Kuma bɛɛ daburu sama ti du t'a ɲɛfɛ. Fiyewu. Wa a muso dɔw ka dumuni yɛrɛ. Kara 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 a tɛ se ka dun. N'i ye na kɛ kini na. Ko ba. Rendez-vous en bas wari bɛ n'a bɛ jigin dugu ma. Naji ceri cari ceri. N'a kɛra to ye. Walahi i bɛ kɛ komi ka kali da ɲɛ la to nɔgɔ la na la. Tellement que i b'i tugu duwalen. Kabako. I bɛ na dɔw minɛ walahi k'i bolokɔni don a la k'a laban laban. K'a bila da kɔnɔ k'a laban laban. Gana don wa. Sirabulu don wa. Dumuna don wa. A maa t'o dɔn. Na dɔw la. Kabako. Mansin bɔ na la. Kɔgɔ bɔ na la. Sumala bɔ na la. To yɛrɛ fasa bɛɛ. Ɲɔgulu bɛ to la ten ti baara yɛrɛ kɛ bilen fiyewu a dɔw ta ye ɲɛngoya ye a dɔw ta ye kɔnɔjuguya ye a dɔw ta ye disala ye dɔw ta ye mago t'a la dɔw ta yɛrɛ ye aa tiɲɛ yɛrɛ la a dɔn tɛ a dɔn t'a la dɔw ta ye salibaatɔ ye mɛ anw fɛ yan muso caman ta ye salibaatɔ ye ani ɲɛngoya yɛrɛ dun yɛrɛ de ne ka taa ne la bilen ni nana tɔ kɛra n b'a bɔ ka d'u ma komi fanu ayiwa muso muso kɛra mɔgɔ t'i ka tɔɔrɔ la siga t'o la wa a dɔw ka tobili ni anw fɛ yan ni tobili dumuni bɛ mɔ midi la walima 10h 11h la dɔw ta ye fɔ selifana tɛmɛnen kɔ Mamadu ko selifana misɛnnin bɛɛ bɛ jariba kɔnɔ midi dugu la. Allahu akibaru. Bi n ka guwa ma se ka kɔn ka mɔ ka sababu kɛ ko dɔ ye a bɛ se ka ɲɛ mɛ e yɛrɛ laada ye e ka guwa kɛ o kɛ fo mɔgɔw ka taa basijala san i jaabi bɛ den. Sangare. Mamadu ko ten. Ayiwa. Mɛ moto dɔw ka ko ne ko ko cɛ ko dɔw b'a la ko bi dɔw de la e ko tɛ ko tɛ fɛn ye an ka basi ta dɛ o de bɛ du tɔ sigi ka basi jalaw ni ɲɔgɔn ni fɛnw Tiɲɛ don. an sera mugu a bɛ ɲini muso ka wala mɔgɔ tɔɲɔna don. Tiɲɛ don. Wa a Walahi. den man ɲi dɛ. A den man ɲi siga t'o la. Mɔgɔ tɔɲɔna den ti ɲɛ. O tɛ yɛlɛbaliya. Walahi. Bandi. Walahi. Sangare. An balakaw a y'a jɔ a jɔyɔrɔ la. Ayiwa. An taabolo man ɲi. Siga t'o la. An taabolo man ɲi dɛ. Siga t'a la. Denmisɛnnin mago sali t'an bolo bi. Pewu. N'i ye min bila min na o tɛ se k'o kɛ. Tiɲɛ don. Denko tɔ kɛ dɔrɔn. Dɔ ye zi ka dɔ ye ŋɔnɔ dɔ ye bolo. Denko ye yan. Ayi. An mago bɛ barikatigiw de wololi la. Tiɲɛ don. Ti sɔrɔ abada fa sabali ni muɲu. Walahi siga t'o la. Muɲu ni sabali. Olu tɛ dugu kelen fɛn ye dɛ. Ayi. Muɲu ani sabali tɛ kelen ye. Siga t'o la. Anw fɛ yan muso muɲunen de ka caya. Nka muso sabalilen ka dɔgɔ. O de la i bɛ muso dɔ ye a muɲuna k'a muɲu k'a muɲu a den ma kɛ kɔri ye. Parce que sabali t'a la. Tiɲɛ don. Muɲu ye min ye. Ni dugutigi nana sisan. Ka na tɛgɛ da e sigilen ɲɛ kan yan. Jama la yan sisan. E bɛ mun kɛ? E ye denmisɛnnin ye i bɛ mun kɛ? I b'i tama siyan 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 dɛ. Tiɲɛ don. A bɛ fɔ k'i muɲuna. Nka sabali t'i la fɔlɔ dɛ. Muɲu ye lamaga lamaga ye min b'i ye kɛnɛ kan. Sabali de bɛ dusukun na. Tiɲɛ don. Dugutigi ye tɛgɛ dali min kɛ e ɲɛ kan sisan. N'a fɔ ko kɔrɔti yɛrɛ b'e bolo. E tun b'a cɛ la yɔrɔ bɛɛ. Tiɲɛ don. O kɔrɔ k'i mun ɲɛna k'i ma sabali. Se de t'i ɲɛ. Siga t'o la. An ka muso caman minnu na. O ma sabali. Ayiwa. Ni cɛ ko muso kana nin kɛ n'i y'o to yen. N'i ma to ni sabali ye. O kɔfɛ ni cɛ y'i bila fɛn wɛrɛ la i t'o kɛ ni nisɔndiya ye. Walahi siga t'o la. Dɔnniba. An yɛrɛ min bɛ se k'a fɔ yan muso kolen jɛlen k'a taatɔ yɛrɛ dugu su rɔ. I ko fini sen ta dɛ. A kolen jɛlen ka fini don. A tɔɲɔgɔnw bɛ ka na da la. I ko i ta ma ko kan'i sen ta. Anw fɛ yan muso min bɛ se k'i sigi. O la. O ka dɔgɔ dɛ. Bon ni min fana ma n'i sigi. O kɔfɛ n'i nana fɔ dɔrɔn miniti 5 ko tɛ sigi dɛ jɛnɛba. A bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ yɔrɔ bɛɛ. Walahi siga t'o la. Parce que ale y'a sigi a dɛsɛlen. Sabali kun da la k'a sigi. Sabali kun b'a la a bɛ tɛ sigi fana ni nisɔndiya ye. Walahi. Tɛmɛ ɲɛmisɛn. An ka musow de muɲuna u ma sabali. Faamuna. An balakaw ye sabali. Ayiwa. N'a sabalila denba bɛ sɔrɔ. Tiɲɛ don. N'a sabalila den barikama bɛ sɔrɔ. Siga t'o la. N'a sabalila ɲinifɛn bɛ nɔgɔya. Tiɲɛ don. Sabali t'a la. Walahi. Sabali t'a la. Ayiwa. O ko n'an bɔra yen. Denw a ye kɛ dugaden ye. O ka kan. Mais an ka denmisɛnnin caman kɛra dangaden san o san. Jangow bɛ sisan. Furakisɛ kunuko kelen in na. A tɔgɔ de ko mugumani. 220. Barabulu. Juin. Tango tango foro bɛ sira la. Pandomani. Ayiwa. Pando mɔgɔ ni pando. I y'o kɔrɔ la. Ayi. Ko n'i y'o pando bɛ ka tile de la. Ko n'i y'o ta i bɛ se ka yɛlɛ tile la waati bɛɛ. I taatɔ bɛ se ka bin i yɛrɛ ma tile la. O ye pando ye. Pandomani pandomani don. Foro bɛ sira la. I bɛ se ka sa waati bɛɛ. Tiɲɛ don. Wa denmisɛnw yɛrɛ ye nin kuma ninnu fɔ. Ka nin fɛn ninnu kɔnɔ. I ye kan min fɔ a la ni ne ko n b'a kan bɛɛ fɔ a ye. A bɛ tigɛ a fɔbaaw n'a kɛbaaw bɛɛ la. Walahi tɛmɛ ɲɛmisɛn. O ko. K'u bɛna fɛn ninnu kɔnɔ ko ka baara kɛ. Ka baara kɛ. Minnu kɔnɔ ko baara tɛ se ka kɛ. An sɔnna kɛ. Ayiwa. O tuma ba tile la. A ye mugumani joli kunu. Foyi. A dun ye baara kɛ ka maa furu dɛ. Tiɲɛ dɔw kɛra. Walahi i kɛra o ye. Sangare. Kana bɔ baara la pewu. K'an ka kun k'an ka baro kɛ. Ka baro kɛ kun ko baro kɛ. N'i y'o kun i tɛ sigi ten bilen dɛ. Ayi. I tɛ sigi a bɛ ka yɛlɛ yɛlɛ i b'a fɔ ni sɔrɔ b'a la. Ka ɲi bɛ kɛ mun ten. N'i ko baara ne yɛrɛ ko ne ya. Fami yɛrɛ yɛrɛ cɛ b'a ɲɔgɔn wa. Furakɛ ma k'a kɛ. Sangare. A b'a kɔnɔ. Sangare. Furakɛ nin da ka gɛlɛn cogo min na. E ma se ka 20 di ba ma. E ma se ka 20 di fa ma. E ma se ka jɛgɛ naji kɛ ka di fa kɔrɔba ma. E ma se ka jɛgɛ naji di bamuso kɔrɔ ma. F'e taara o don furakisɛ mugumani na. Mɔgɔ bɛ se ka diɲɛ sɔrɔ k'a sɔrɔ i ma nin bɛɛ kɔnɔ sa. Walahi siga t'o la. Mɔgɔ o mɔgɔ diɲɛ na n'i ye furakisɛ ninnu kunu ka san 5 kɛ. A b'i lawaji cɛ. A b'i denkisɛw fa. A bɛ gulobili dɔ bɛ mɔgɔ la. Min bɛ wuli ka banakisɛw kɛlɛ. A b'o banakisɛ kɛlɛla in fa. Dɔnniba. A bɛ maa jisira in tiɲɛ. A bɛ jolisira in tiɲɛ. Wa a bɛ maa bɔ cɛya la pewu. Subahanallah. Ayiwa tulo b'i la sa o. Ka bɔ a la pewu. Ala dan man cɛw. Maa tɛ se ka denmisɛnya kɛ k'a sɔrɔ i ma nin bɛɛ kunu. Walahi. N'i ma da la t'a fɛ. I b'a ye o. O n'a ye dɛ. Walahi. O n'a ye. Tiɲɛ don. Nansaraw bɛ fɛn o fɛn dilan. U b'a dilan k'a ɲɛfɔ an ɲɛna. Tiɲɛ don. U m'an janfa dɛ. Siga t'o la. U y'a dilan k'a ɲɛfɔ fɛn bɛɛ. Siga t'o la. Hali moto min n'an b'a kan. Moto kɔntɛri filɛ nin ye. Egini bɛ kɔntɛri la ɲɛfɛ rouge bɛ yen. Tiɲɛ don. E ye rouge in kɔrɔ dɔn. Ayi. Yɔrɔ dɔ bɛ yen o vɛriti. Vɛriti ye binkɛnɛma ye. Ko moto boli k'a bila o kɔnɔ. Ko baasi t'i la. Ko hali n'i binna i bɛ wuli. Mais n'i y'a sama n'a ye rouge in sɔrɔ. Ko n'i binna ko joli kɔni bɛ bɔ. Tiɲɛ don. Siga t'o la. Dɔgɔtɔrɔ. O t'a dan ye. O y'a dan ye. N'i taara i ɲɛ tugun kun k'o sama n'a ser'o ma ni moto y'i fa. Tubabukɛ ye janfa. Ayi. E yɛrɛ de y'i yɛrɛ janfa. Walahi i yɛrɛ kun janfa. An bɛ moto pan k'a nun kɔrɔta. Tubabukɛw sɛbɛn a papiye kan. Abada o ma sɛbɛn a la. Nun kan ka kɔrɔta a la wa. Ayi. Ni mun bɛ kɔrɔta a la tubabukɛ tun b'a nun kɔrɔta de dilan kɛ. Sangare. O i yɛrɛ fa de walahi. Walahi. Bon anw ko ko bɛɛ ten de. Denmisɛnw a ye denmisɛnninya kɛ danbe kɔnɔ bonya kɔnɔ karama kɔnɔ. Ayiwa ayiwa. An bɛɛ ye yanga de ye. Tiɲɛ don. Ka kuma ɲɔgɔn fɛ ni dugu k'a ye. Walahi. N'i ye furasɛw kun yan bi. K'a kɛ cɛniya ni kundaya ni bataraya ye. Walahi sini n'i kun ye suni faso kɔnɔ yan i ye mun ye. Siga t'o la, siga t'o la. A y'a janto a yɛrɛ la, aw de ye sini dugutigiw ye. Tiɲɛ don. Aw de ye sini dutigiw ye. Walahi. Aw de ye sini denbayatigiw ye. Tiɲɛ don. Aw de ye sini wajulikɛlaw ye yan. Aw de ye sini alimamiw ye yan. Tiɲɛ don. N'aw ye fɔlisa ta fo k'a bɛɛ ta tiɲɛ yan. Sini an n'a kun dɔ b'an kɔrɔ dɛ. Walahi siga t'o la. Karamɔgɔ 100,000 n'i y'o bila ko ka wajuli k'a faso la, o b'a kunkolo suli. Siga t'o la. Dɔwɛrɛ tɛ dɛ, a jogo. Tiɲɛ don. Walahi. Hali n'o bilara bi. Kuma dɔw la, kuma dɔ bɛ yen n'i y'o fɔ dɔ b'i dɔgɔya. Siga t'o la. Ala ma maa min gɛrɛgɛrɛ k'i tɛgɛ ta. I bɛ kunna yɔrɔ caman na dɛ. Tiɲɛ don. Nka anw wasolen bɛ kuma an ka dugu la Banikɔ. Siga t'o la. Anw wasolen bɛ kuma an ka jamana kɔnɔ Mali. Tiɲɛ don. Anw wasolen bɛ kuma farafinna yan. Walahi. Nka an bɛ min ɲini aw fɛ n dɔgɔninw. Naamu. Ani n kɔrɔw. Ani n denw. Naamu. An ka sabali, mɔgɔ bɛ denmisɛnya kɛ k'a sɔrɔ ma nin bɛɛ kɛ. Siga t'o la, siga t'o la. Mɔgɔ yɛrɛ jɔlen yelen f'a ka dɔn ko nin ye maa ɲɛnama de ye. Walahi. Jɔlen yelen na. An ka denmisɛnninw kunkolo, dɔw kunkolo fankelen pɛntirilen don. K'a pɛntiri. Dɔw kunkolo fankelen wɔrɔlen don k'o ji pewu. Ka tɔ to turunin sanfɛ. O tuma so don wa? A filɛ. Ayiwa. Dɛsɛ bɛ dɔw kunkolo sanfɛ. Kulisi bɔ bobara la ko américain. Ko yɛ yɛ yɛ. Dana den. Sangare. Tɛmɛ ɲɛmisɛn. Américain, i tɛna kɛ américain ye. Ayi. I tɛna kɛ maninkain ye. Fiyewu. I tɛna kɛ ɲamajɔkɛ ye. Abada. Dana den. Sangare. Kulisi bɔ bobara la i faw ɲɛna i baw ɲɛna. Ko ale civilisé don. Ko yɛ yɛ yɛ. Ko faux pas tɛ yen. An bɛ ɲɔgɔn bolo. Ko kow bɛ yen. Tiɲɛ don. A bɛ ma wolo kow tɛ yen. Wala ko caman. I ma wolo k'i fa sɔrɔ yan. Awɔ. O tɛ ko dɔ ye. O ye ko dɔ ye. Yanni fa ka baro fa kun tɛ yan. Awɔ. O tɛ ko dɔ ye. Tiɲɛ don. N ko Ala kun bɛ yen k'a sɔrɔ foyi tɛ yen. Walahi. Bi ye kow kɛ yan. Bi ma kow kɛ. A fɔ ɲɛna ko diɲɛ taara joli. A t'u sumaya. Sangare. I mana caman da kaburu dɔ la komi fɛn ma kɛ. Walahi siga t'o la. I bɛrɛ bɛn. Ayiwa ayiwa. A y'a bɛrɛ bɛn. N'i kun ye faama jugu ye i ɲɔgɔnna caman bɛ kaburu la. A caman. N'i kun ye muso jugu ye i ɲɔgɔnna caman bɛ kaburu dɔ la. Walahi. N'i kun ye mori jugu ye i ɲɔgɔnna caman bɛ kaburu dɔ la. Tiɲɛ don. N'i ko i ye muso jugu ye i ɲɔgɔnna caman bɛ yen, denmisɛnnin marawolo i ɲɔgɔnna caman bɛ kaburu la. Walahi siga t'o la. I fara ɲɔgɔn kan. Ayiwa. I ka danbe lajɛ, ka laadiriya lajɛ. Ka ni silamɛya ka sira fɛ yan dɛ, danbe ni hɔrɔnya ni laadiriya la. Tiɲɛ. Bamanan tun b'a den bila sira dɔ kan. Walahi siga t'o la, sira ɲuman kɔni. Mais a filɛ man. N bɛ kuma laban ni min ye. Anw fɛ yan. Naamu. Banikɔ yan. Furuwari ka ca. Furuwari. Ayiwa. Ne tɛ nin fɔ ko mɔgɔ b'a den furuli la. Abada. Nka ne bɛ nin fɔ a ye. Silamɛya ko an ka nin fɔ ɲɔgɔn ye. Tiɲɛ don. Ne bɛ nin fɔ a ye. Dugukɛlɛya ko an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye. Tiɲɛ don. Ne bɛ nin fɔ a ye. Ko an ka kow nɔgɔya ɲɔgɔn bolo. Walahi. Ne bɛ nin fɔ a ye ko furu barikalen de ye furu nɔgɔma ye. Siga t'o la. Mɛ muso kelen anw fɛ yan 100 miliyɔn kelen. 100 miliyɔn kelen. Ayiwa. Anw fɛ yan muso furu daminɛ ni muso furu banna, muso b'i ka so kɔɲɔ kɛra, i bɛ miliyɔn da fɛn ɲɛna ni nkalon don dɔ k'a fɔ dɛ. Ayiwa ayiwa. Miliyɔn kelen anw fɛ yan. Ka muso ko ba pewu, ka kɔɲɔ bɛɛ kɛ, a dumuni n'a fɛ k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. Sefa miliyɔn kelen a b'o bɔ. Alahu akibaru kabako. Tiɲɛ don wa? A b'o bɔ. A b'a bɔ. Alhamdulilah. Dɔw ko k'a bɛ caya n'a yɛrɛ ye. An sɔnna. Ayiwa. Ka miliyɔn kelen bɔ. Muso nɔfɛ. Wari tɛ muso sɔrɔ. Ayi. Damɔzɔn kelen la. Furu dɔw kɛra. Ni ɲɔsegi kelen ye. Ɲɔsegi kelen. Bilahi. Kafiriya gulɔmi kelen. O ka nɔgɔn. Bitɔn tile la. Furu dɔw kɛra. Ni kaba farama segi kelen ye a farama. O tuma. Danbe ni laadiriya. Tiɲɛ don. O tɛ kafiriya tile ya. Walahi. Silamɛya tile la, Muhamadu Mustafa tile. Kira ye muso dɔw furu siri cɛ dɔw la ni warijɛni ye. Cɛ warijɛ bɛ tɛgɛ la, o bɔ ka di a fɛ. K'a di muso somɔgɔw ma furu fɛ. Alahu. Muso di cɛ ma. Muhamadu ye muso dɔw furu siri. Ko mun b'i bolo, ko foyi tɛ bolo. I bɛ se bisimila la, mɔgɔ dɔ kalan la, o furu nafolo ye. Fatiya. Muhamadu ye dɔw furu siri. Dɔrɔmɛ 400. Kira ka muso bɛ furu siri la 400. N'o kɛra i bɛna dɔ mankan mɛn, hɛ ko fɔlɔ 400 ni bi ta tɛ kelen ye koyi. Kira ye dɔw furu siri tamaro den kelen. Tamaro den kelen. O kɔni o bɛ sen na bi. Muhamadu ko furu nɔgɔma k'o de ye furu barikama ye. Tiɲɛ don. Ne ka cɛ bolo ba, k'i bila i ka sagani ba, ka misi ba, ka ba ba, ka sɛ ba, fo ka n'i don suyani hukumu kɔnɔ musonin nɔfɛ. O denni kunnanin nalen, denni dakalajali, cɛnnikɛla janfanci, nafigi, a bɛ n'i ka du ci po. A tɛ cɛ minɛ cogo dɔn, a tɛ fa minɛ cogo dɔn, a tɛ ba minɛ cogo dɔn, a tɛ dimɔgɔnin minɛ cogo dɔn, a tɛ se tobili yɛrɛ la fiyewu. Sabali. Wa ta ye kuma bɛɛ la du ci musonin. I bolo ka fɛn dalen ka na. Kabako kabako. K'i si bɛɛ kɛ ka wari ɲini. Ka surukɛw kɛ muso nɔfɛ. Denni nana e tɔɔrɔ. I tawoyo. Wallahi tawoyo. Malheur à toi. Problème b'i ye musow b'i la. Wallahi siga t'o la. Cɛ caman bɛ yen olu surukɛya ka dugu la dɛ. Furu wari nɔfɛ dɛ. Tiɲɛ don. Mais a musow bɛ ka min n'a ka bi a t'a dɔn. U b'a dɔn u b'a dɔn u b'a kalama o. K'i sɔn ja diɲɛ dugu. Wallahi dɔ k'a sɔsɔ. Bani feere ka muso la. O muso bɛ n'i tɔɔrɔ. Tiɲɛ don. A tɛ ka tɔɔrɔ minɛ ka muso wolo. Ee kabako. Kabako tɛ nin ye. Wallahi. An ka ji sɔrɔ dɔɔni k'an bolo ji la a ka kalan. Ayiwa wallahi. An dacogo man ɲi. Aa man ɲi. Ɲamajɔkaw a ye to an ka bɛn an ka yafa ɲɔgɔn ma. Mɔgɔ tɛna an ka dugu in dɛmɛ mɔgɔ tɛna an ka dugu in jɔ n'an yɛrɛ tɛ. Tiɲɛ don. N'an bɛnna ka bɛn k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn sen bila. An mago bɛ lafiya min na Ɲamajɔ an b'a sɔrɔ. Tiɲɛ don. N'an ma bɛn an sago tɛ sɔrɔ dɛ. A tɛ sɔrɔ. N'an ma bɛn an ka dugu bɛ kɛ tonbo ye. Siga t'o la. N'an ma bɛn jugu bɛ yɛlɛ an na. N'an ma bɛn samiyɛ ti ja tilema ti ja. Siga t'o la. A ye to an ka bɛn an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka hinɛ ɲɔgɔn na. Balimaw ka ɲɔgɔn minɛ. Sinjiw ka ɲɔgɔn minɛ. Dugu kelen kɔnɔ an ka ɲɔgɔn minɛ balimaw ka bɛɛ ka ɲɔgɔn minɛ dugu kelen na. Tiɲɛ don o ka kan o ka kan o ye hɛrɛ. Diinɛ ko tɛ. N'o kɛra an bɛ lafiya. Tiɲɛ don. Ala bɛ hɛrɛ sɔrɔ. Siga t'o la. Mais an ba de bɛ ɲɔgɔn na. An tɛ ɲɔgɔn fɛ ɲɔgɔn mankutu tiɲɛ. Ani ɲɔgɔn dɔgɔya. N'i ye ko o ko daminɛ balimaya la o b'a ɲini k'a wuli bolo k'a tiɲɛ. K'i dɔgɔya k'i fɛgɛya. Komi anw yɛrɛ de bɛ Ala bolo anw mago t'an nin b'a la. An mago t'an kanu b'a la. An mago t'an zɔma la. An mago tɛ min t'an zɔn na. An tɛ ka nɔgɔ quoi. Wallahi. Ɲamajɔ ko jagaminɛ karamɔgɔ tɛ. Ayi. Sarakaminɛ karamɔgɔ tɛ. Abada. Minnu bɛ muso minɛ cɛ mɔgɔ tɛ. Ayi. Sɛnɛgali musomanw fana tɛ. Ayi. Anw ye silamɛya de dɔn anw k'an bɛ silamɛya fɔ an faso ɲɛ. Ni maa min ye mɔgɔ n'a ma i ni cɛ la k'i sara. Ni maa di Ala kama i bɛ se ka na ka sɔrɔ ladaya. Wallahi. N'a ye Ɲamajɔkaw de y'an ka dugu ye. Tiɲɛ don. Pase ci ma. Ayi. N bɛ taa. Pase ti di yan. Ayi. N bɛna siɲɛ wɛrɛ kun. Pase ti di. Sabu ne jigi da bɛ n tɛgɛ fila kan. Wallahi. Mɔgɔ tɛ. Ayi. Un paresseux ne peut pas être musulman. Faut se kɛ silamɛ ye. Fiyewu fiyewu. An ka karamɔgɔw de tɛ fɛ ka baara kɛ fiyewu. Furukɛw don dɔrɔn yala yala ne kɛ mori ye. Taa baara kɛ. Sangare. N'i ma baara kɛ min b'i balo ka baraji ka bɔ i ta ye. Wallahi. Maa t'anw balo anw bɛ balo an tɛ ka fila ye baara. Siga t'o la. Baara. Tiɲɛ don. Baara. Nka o bɛɛ la balimakɛw bɛ k'a ɲini k'an de bɔ an bɛ tɔɔrɔ min sɔrɔ balimaya an t'a sɔrɔ yɔrɔ si. Siga t'o la. Lagosi ni tɔɔrɔ ni tɔɲɔ ni sɛgɛn. Wallahi. An yɛrɛ bɛ degun min sɔrɔ yan. Naamu. Dɔɔni tɛ dɛ. Siga t'o la. Hali sisan ne ye mobili jɔ. Ka mobili batiri de bɔ. Naamu. Ka na n ka numéro don mobili batiri la an bɛ ka baara kɛ n'o ye. Allahu akibaru. An ka dugu de ye nin ye. Tiɲɛ don. Batiriw bɛ dugu kɔnɔ yan. Wala caman. Dɔw tɛ sɔrɔ dɔw ta u t'a ɲɛdɔn ye. Siga t'o la. Dɔw ta a ti di yɛrɛ de. Nka a t'i bolo baasi t'a la min y'a defara Ala k'aw sara. Ami. Mais ne ye mobili batiri bɔ sisan ka na don numéro la. An bɛ ka n ka baara k'a la. N'a banna ni mobili ko a ti wuli an bɛ tila ka mobili digi a ka wuli. Tiɲɛ don. Pour que waajuli ka se ka kɛ. Wallahi. N'an ko a ka foronto dabila. Ne ka foro bi yan wa. Abada. N'an ko a ka suya dabila. K'an bɛ ɲɔgɔn denw to yan. Tiɲɛ don. Foronto dabila an bɛ ɲɔgɔn ka foro to yan. Wallahi. A ye furu nɔgɔya n'an bɛ furu wari nɔgɔya an ni ɲɔgɔn cɛ yan. Tiɲɛ don. O ye hɛrɛ jɔni aw tɛ wa. Wallahi. N'a ka hɛrɛ ɲini ba n'a ka hɛrɛ fɔ ba n'a y'o dɔgɔya a y'a yɛrɛ dɔgɔya. Tiɲɛ don siga t'o la. Sangare. I da sera banaw ma. Dibi tɛ fa bɛɛ. Wallahi dibi kɔni. Yelen tɛ yen. Ayi a tɛ yen. Batiriw dun bɛ so kɔnɔ. N'an baden dɔw y'u seko kɛ dɛ. Siga t'o la dɔw y'u. Minnu y'u seko kɛ an bɛɛ ka dɔw bi yan. An bɛɛ ye kelen ye. Tiɲɛ don. U y'u seko kɛ. Wallahi. Baaraw fana y'a seko kɛ bɛɛ n'i seko don koyi. O don. Alimami y'i seko kɛ. Tiɲɛ don. Dugutigi y'i seko kɛ. Nka hali bi an mago bɛ min na n'a y'a mɛn siɲɛ wɛrɛ k'a denkɛni kun b'a kan. Naamu. A ye bɔ ni batiriw ye an ka baara kɛ. Batiri ninnu an t'a tobi k'a dun an tɛ taa n'u so. Fiyewu. An bɛ taa kutu a bolo su kelen dɔrɔn ye. Wallahi. Su bɛɛ tɛ yɛrɛ. Bɛɛ b'a dɔn. Siga t'o la. N'a y'a sɔrɔ ko nin ye ko wɛrɛ kɛtɔ ye fara mara yan. Min tɛ waajuli ye. A yelenko ti kɛ tan dɛ. Wala a ti kɛ tan dɔ. Fa bɛɛ bɛ kɛ lumière ye. Tiɲɛ don. Ani poussière ye. Siga t'o la. Nka nin y'an sigilen ye komi fatɔ. Wallahi. I b'a fɔ baara kɛ yan bi. Ee kabako. Sangare. An fa dugu. Balimakɛw a y'a bolo don a yɛrɛ kɔrɔ. Wallahi. Nka n'a yɛrɛ ale ko tɛ maa bolo i donna a la o y'i kungo ye i bɔra o y'i kungo ye. Wallahi. Ale bɛ Ala min bolo. Tiɲɛ don. Ala ka latigɛ sokɛ mankan don n'a ye maa min nɔgɔya. O don. N'a ma nɔgɔya i ma yɛrɛ. O fana dɔ kɛ. Tiɲɛ. Nka n'a nɔgɔyara i ma n'a sɔrɔ saraka ye. Siga t'o la. Dɔw bɛ kuma ka sɔrɔ ma da ye. Siga t'o la. Nin y'aw kun kuma ye. Tiɲɛ don. Nin fana y'a kun de sa dɛ. Wallahi. Nin bɛɛ la hakilitigi dɔw b'a dɔn laɲini ye min ye. Siga t'o la. Ala ka ɲinifɛnw sabati. Ami. An bɛ min fɛ tigitigi Ala k'o d'an ma. Ami. An bɛ siran min ye Ala k'an kisi o ma. Ami. Dakuruɲɛ fila min b'an bolo. Ne yɛrɛ tun ye walanda min labɛn. Naamu. N fasola m'o kama bi su in na. An ma se ka don waati banna. Tiɲɛ don. O ko wajibi ye ɛri kelen ye. O lɛri kelen sira ka ban. Dɔɔnin kɛlen a la. Naamu. O ka fisa foyi ma k'a la. Siga t'o la. Ni ɲɛmajɔkaw ko kun kɔrɔtɔ bɛ k'an kɔnɔ. Naam. A ko nin y'an k'u bolo ko baara tɔ b'u bolo. Walahi. A tɛ ne bolo bilen dɛ. Ayi. A b'u bolo. Walahi. O kana sigi ka kɔnɔ dɛ, u bɛ wele. Siga t'o la. N'u mago bɛ ne o ka wele. Tiɲɛ don. Foyi tɛ ne o den kɔ. Siga t'o la. An n'u dɔgɔnin. Walahi. An n'u balimakɛ. Tiɲɛ don. Ɔ n'u ye n wele. An b'u ka bila la sanga ni waati bɛɛ. Tiɲɛ. An bɛ na an faso la ka na Ala ka diinɛ fara ci. Walahi. Dugu o dugu nana. Naam. Kabila o kabila nana. Ani duguda kun fɛn o fɛn bɛ kɛnɛ kan yan. Naam. An ka foli ni barikada bɛ ɲɛsin bɛɛ ma. Walahi. An ka foli ni dugawu bɛ ɲɛsin bɛɛ ma. Tiɲɛ don. An bɛ dugawu ɲini aw fana fɛ. Sabu mɔgɔ min ti maa kanu. F'a bɛ Ala ta fɔ. Kana mɔgɔw t'o fɛ dɛ. Ayi. Mɛ n'i y'a ye aw bɛɛ bɔra ka so dibi in na. Aw bɛɛ bɔra ka so yɔrɔjan ninnu na. Aw bɛɛ ye sunɔgɔ bila ka n'an sigi. Dɔw sigi bɛ dugu ma, dɔw sigi bɛ sɛɲugu ni kurun kan. Nin bɛɛ ye an b'i fɛ an dami la ye. Tiɲɛ don. O tuma aw kanuɲɔgɔn ninnu ne b'a ɲini aw fɛ a y'a kɛ Ala kama. A ka dugawu kɛ ne ye. Walahi o ka kan o ka kan. An mago b'a ka dugawu la. Siga t'o la. Jango denmisɛnnin jurumundanw kɛ bɛ ka kɛnɛ fa. Tiɲɛ. N'olu yɛrɛ ɲɛna ka ban, o b'an da Ala yɛrɛ la. Walahi. O b'an da silamɛya la. Siga t'o la. Sabu kira sɔlɔlahu alaihi wa sallam. Walahi. Tuma min a nana ni silamɛya ye, mɔgɔ minnu y'a dɛmɛ a la, a ye dɔnnibaw wele. Denmisɛnw ni musow. Tiɲɛ don. Cɛkɔrɔbaw ma sɔn ka kira dɛmɛ. Asadulahi Galibi nana an fɛ Banikɔ yan. Ali Sangare an ka kɛnɛ o kɛnɛ kan muso ni denmisɛnnin y'o bɔ a la. Naam. A tɔ to cɛkɔrɔba saba ye. Siga t'o la. An kɛ. Siga t'o la. Wa cɛkɔrɔba dɔw yɛrɛ ka baara bɛɛ bilalen don n bɛ fa cogo di. Komi ne yɛrɛ tɛ se ka fa. Walahi. Mɔ fɛ. Siga t'o la. Sabu n'a bɛ min kama n'o ma dafa. Foyi de tɛ foyi kɛ foyi la. Siga t'o la. Foyi tɛ se ka foyi kɛ foyi ye. Walahi. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyu al-azim. Tiɲɛ. Siga t'o la. Foyi tɛ foyi ye. Foyi tɛ se foyi la. Foyi yɛrɛ tɛ se ka foyi kɛ. Fo n'a kɛra Ala ye. Walahi. Ɲɛmajɔkaw Naam. n ko n b'a fo. Tiɲɛ don o ka kan. An ka buguda caman nana. N yɛrɛ jɛɲɔgɔnkɛ bɔra yan. Naam. Bi a taara an fɛ yen foli la. An b'a fɔ a ka bonya na. N'o ye Abu ye. Tiɲɛ don. Ɲɛmajɔ Abu. Nanfɔn. An ka foli b'a ye kosɛbɛ. A bɔra yan a taara an fɛ yen a ye jigi sigi kuma caman fɔ. A ko n ma ko an jigi da min kan. Hali an jigi da min kan n'an ye mankan mɛn an ka na sigi yɔrɔ min an t'a dɔn. Sabu n'an bɛ minɛ an ka fu minɛ. Tiɲɛ don. Siga t'o la. I ni ce i ka kuma la. Barama bi yan. A ye wele a ye min fɔ n ye. N yɛrɛ b'o dɔn. Tiɲɛ don. A ko n'an m'an den minɛ an bɛ jɔn minɛ. Ayiwa. Ko kaba an bɛ belebelew ye an t'u kibaru an b'u kibaru ja mɛn yɔrɔ janw fɛ. Mɛ kana belebele ye an ka dugu la an ka du kɔnɔ k'an yɛrɛ den ye. N'an m'o minɛ o daga b'an kɔ dɛ. Tiɲɛ don. N bɛ Barama fo. A n'o ka kan. A yɛrɛ ye ko bɛɛ kɛ nɔfɛ telefɔni na k'a bɛ ɲini. K'a fɔ n ye ko n ka sabali. Ɔ ladilikan don. Nka a ka sabali y'a sɔrɔ anw ye sabali minɛ ta. Tiɲɛ don. Ala ko kira ma Muhamadu n'i bɛ silamɛya lase i sigi sabali la. Tiɲɛ don. Kasɛtiw bɔra ka ne fa neni ka ne ba neni kasɛtiw la. K'an ka duguba bɛɛ neni. An ka ne mankan mɛn. Ayi. N ko ne ye n da to Ala ma. Walahi. Inna Allaha ma sabirun. Tiɲɛ. Ala ka bonya. Ala ka karama. O bɛ jɔn ka jɔn minnu sabali la. Siga t'o la. An balaka minnu bɔlen don. Musokɔrɔba minnu bɔlen don. An ka foli b'u ye. An ka dugawu b'u ye. N'o ka kan. An b'a ɲini silamɛ bɛɛ fɛ. Naam. An ka jɛ ka dugawu kɛ an ka dugu ye. O ka kan. N'o ye ɲɛmajɔ ye. Walahi. Kuma bɛ ban min kan o ye ɲɔgɔnminɛ ni yafa ɲɔgɔnma ye. N'o kɛra an sago bɛ sɔrɔ dugu in na yan. Siga t'o la. Maa wɛrɛ si tɛna an ka dugu dɛmɛ. K'an ka dugu bɔta. N'an yɛrɛw tɛ. N'an ye tulo k'an ka dugu la. An y'o k'an yɛrɛ la. N'an y'an ka dugu dɛmɛ ka ɲɔgɔn minɛ. An y'o k'an yɛrɛ ye. Tiɲɛ don. An b'a ɲini Ala fɛ. Samiyɛ ni tilema Ala k'a diya an na. Ami. Diɲɛ ni lahara Ala k'a diya an na. Ala ka hinɛ nɔgɔya. An ka jamana ye Mali Ala k'a kolo suma. Ala k'a banba. Ala k'a kisi. Malidenw Ala k'an bɛɛ don da kelen fɛ. Mɔgɔ da kelen fɛ. Ne jati kama. Sallallahu alaihi wa sallam. Wasalim. N'an bɔra yen. Naam. An ka Mali mu bi yan. Madarasa karamɔgɔ ka bɔ Ɲinɛnugu Sirakɔrɔ. Tiɲɛ don. An bɛ fatiya d'a ma a ka dugawu k'an ye. An ka jɛ ka fatiya ta o kan. O ka kan. Ustaz Idrissa Balo. Ayiwa. Tafadal. Duwawu الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. الرحمن الرحيم. آمين. مالك يوم الدين. آمين. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. اهدنا الصراط المستقيم. آمين. صراط الذين أنعمت عليهم. آمين. كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. آمين. وبارك على محمد وعلى آل محمد. آمين. كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. آمين. في العالمين إنك حميد مجيد. آمين. صل سبحان ربك رب العزة آمين. عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الحمد